الشيطان الرجيم. أن يتغنيني على فك أبو شيطان إبليس دعالي تورما. بسم الله الرحمن الرحيم. أن يسندني الله تعالى تقبل كما على ميجي هنا لقلتي أن الله رهنا كرنجرلي. نعم. تابع سورة الأعراف. سورة الأعراف نفتقله. نعم. تغفلنا. نعم. نعم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه. جماعة كلوا يا فو من غير يربونا ويكم نشوي بكا مقولا. لا. قالنا. نخرجنك. أمين إبوا. يا شعيب. يا شعيب. والذين آمنوا معك. أنا مؤمن لمن يراك فراي شعيب كأمين أبوا. من قريتنا. أنا ندوي منا. أو. والما يرى. لا تعودن. قالنا فنا سكرادة. في ملتنا. أنا بوليكو كورنونا. قال. شعيبكو. أولو كنا كارهين. الناصر له من جاني. الله أكبر. أبانجاكو يا دولا. منا ويودفو. نعم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه. قد جمع منه يرى ولو تايدو كلو تايدو ولو دي ورتيغو ولو دي سيتيغو. نعم. ولو كو شعيب ما لنخرجنك يا شعيب. شعيب عمني لبو. والذين آمنوا معك من قريتنا. مؤمن فنا لمن يراك فريقا. نعم. أبانغا دغبلا. أبي دغبلا ده. نعم. أو نما دغو كونمبلا لا تعودن أن قالنا أو نسكي في ملتنا أن بوليسوينا. أبي دولا ده. قال شعيبكو أولو كنا كارهين الناصر لا أتبع أما أوكرا جاكو يا سادر أبي تدي ومغن نوم ببي تدي يوركو كلا أو كلا بي أبي يوركو دي مبي بوانا دولا إبي فكا بوانا دو كلو ودما دما دي بي وكمانا وكلا يندو وكوبا يربو anga dugukolo walma i ka nda fɔ walma i k'i dadi walma ayiwa ala de ye faama ye naam a kɛra naam tiɲɛ yɛrɛ don anw ye nkalonjugu tigɛ an ye tigɛli kɛ ka da ala la nkalon la n'anw segira kɔni aw ka nin diinɛ na ala kelen ko k'anw kisi ka bɔ kafiriya ma a ti bɛn anw kɔni ye bilen an ka segin filila kun fo n'a ye ala ja k'anw danga sa n'a ma ala ja k'an danga kɔni an ti nin bila ka dɔwɛrɛ minɛ bilen ala wasara fɛn bɛɛ dɔɔnin na ni ala ye ŋɔni kan anw y'an sɛmɛ y'an maɲi kiiri tigɛ anw cɛ i ka kiiri tigɛ n'an ka mɔgɔw cɛ ni tiɲɛ ye ala fatina e de ye kiiri tigɛla bɛɛ la sɔn xayirama ye i y'a yɔrɔ faamu sa mana an kɔni mana don nin diinɛ na an ye nkalon da ala la sa dɛrɛ n'anw segira aw ka bolisɔn ma bilen k'a sɔrɔ ala ye anw kisi ka bɔ a ma kama bon ni aya in na kuran tafsiriw ka kuma ka ca la mais ala sɔn caman ko Shuaibu ma boli bato mais u kun ye qisatul anbiya ye min n'u kun bɛ to k'a bɔ u y'a fɔ ko Shuaibu kun bi boli bato comme tɔw b'a kɛ cogo min na ko wa kunta marjuwan fina marjuwan ayiwa ko e kun y'an ka maaba dɔ ye ka kɔrɔ e kana nin kuma in fɔ bi bon o tuma na cogo si la mɔgɔw ma minnu ye kiraw saniya ka bɔ k'u ma fila fara ala ka fiyewu olu ma sɔn bon minnu ko non kira dɔw ka daminɛ nin kɛra ala tilala ka na hidaya d'u ma olu b'u ka dalilu ta nin aya in de kan ko Shuaibu ko cogo di ko an kɔni ye nkalon da ala la in udna n'an segira ila millatikum
ba'da iz najana Allah minha ala kelen kɔ k'an kisi ka bɔ a la kumana u b'u ka dalilu kɛ nin de ye. wa ma yakunu lana an na'uda fiha ko kira tanganen do ka bɔ min ma o ye mɔgɔ tɔɲɔ de ye. kabini denmisɛnnin fo ka taa kɔrɔbaya i ti jogojugu si sɔrɔ a la a bɛ se ka nangari ni min ye k'a fɔ jɛnɛyakɛla don son don nkalontigɛla don namaratɔ don o ti kira wasifu la fiyewu a ka denmisɛnniya ni kɔrɔbaya kɔnɔ mɛ n wolola k'a sɔrɔ n somɔgɔw bi tan n dun ma ci fɔlɔ kumana yanni cili cɛ mɔgɔya de bɛ yen mɛ ala bi jogo dilan k'a sabati maa tɛ se ka foyi fɔ a tigi ma ko i kun bɛ nin kɛ mɛ fɔ n'a kɛra u ka laada ye n'u ko Shuaibu ma e kun ye marujugu ye anw na k'a fɔ e de bɛna bila dugu yɛrɛ boliko bɛɛ ɲɛfɛ an kun bɛ e jigin n'o de ye i ka ko cogoya kama nka i ye nin bala an na dɛ kumana mɛ an bɛɛ bi fara minnu ko kira t'i boli sɔn an bɛɛ bi fara olu kan ko ayi mɛ n ko a n'a ka mɔgɔ minnu tubera de don fɔlɔ tun ye mufradu ye o y'ale kelen ka kuma ye bon donc a bɛ se ka kɛ kuma min na a ye fɛn fɔ n'a ka mɔgɔ don an tɛ se ka segin n'o ye kuma si n'ale de ma o la nukhrijannaka ya Shuaib المخاطب هو شعيب kumana mɔgɔ wɛrɛ se ka jaabi kɛ bilen illa Shuaib naam o kumana an bɛ fara mɔgɔw kan minnu ko kira tɛ yen min ye boli sɔn mɛ akitabu bi ne yɛrɛ de bolo qisatul anbiya k'a fɔ Shuaibu tun b'u dɛmɛ ka boli sɔn mɛ sisan u y'a yɛlɛmɛ kɔ u ye qisa kura minnu bɔ sisan u ye a bɔ a la quoi u y'a yɔrɔ nasugu k'a bɔ a la pewu voilà bon c'est-à-dire kuma t'o kan quoi kuma bi dɔrɔn a bɛna se a ma don dɔ la k'a ye dɔw ko tan dɔw ko tan a ka lajɛliw kɔnɔna na a bɛna faamu o ye an dɛmɛna nin kan quoi kuma fɔ kun ye nin naam a ti daga anw ye fiyewu an ka segin a la bolisɔn kɔni na bilen fɔ ni a ye ala kanu sa k'anw danga sa dɛ wa an ma wasara fɛn bɛɛ dɔn ye ala bi fɛn bɛɛ dɔn min kɛra ani min bɛna kɛ na an kɔni y'an sɛmɛ ala la ni a b'an gɛn an n'an gɛn nka anw tɛ segin nin diinɛ na bilen o y'an ma ɲi kiiri tigɛ anw ni an ka mɔgɔw cɛ bil haqi ni tiɲɛ ye wa anta khairul fatihina e de ye kiiri tigɛla bɛɛ la sɔn khairama ye o kumana dayɛlɛli yan o de ye ka kiiri tigɛ ne ko ala ko ta aw k'o tɛ o kumana ala kiiri tigɛ ani ɲɔgɔn cɛ i ka tiɲɛtigi ka tiɲɛ d'a ma i ka nkalonitigi ka nkalon d'a ma o kumana ni tiɲɛtigi ka tiɲɛ dir'a ma o ye fatuhu ye tiɲɛtigi bolo naam وقال الملأ الذين كفروا jamakulu min kafiriyara olu ko من قومه a ka jama in na لئن اتبعتم شعيبا n'aw kɔni tugura Shuaibu nɔfɛ إنكم aw kɔni إذا nin yɔrɔ in na n galena khasiruna a bɔnɛna a ka mɔgɔw ko ten قال الملأ الذين كفروا a ka mɔgɔ minnu kafiriyara olu y'u kanto u ka mɔgɔ minnu b'a la لئن اتبعتم شعيبا n'aw kɔni tugura Shuaibu kɔ إنكم إذا لخاسرون aw bɔnɛna dɛ parce que Shuaibu bɛna gɛn dɛ n'a ma fa kɔni a bɛna gɛn kumana n'a ma fara la a bɛɛ bi gɛn a bɛɛ bɛna dugu in bila Shuaibu nɔfɛ kumana bɛɛ b'i ka mɔgɔ wele heyi tɔnsigi banna bi min fɔra Shuaibu n'a ka mɔgɔw a bɛna gɛn dɛ kumana bɛɛ b'i ka mɔgɔ wele bɔ a la bɔ a la bɔ a la bɔ a la na فأخذتهم الرجفة a ko yɔrɔ bɛɛ cunga y'u sɔrɔ rajifatu n'o ye pɛrɛnkan ni yiri yɛrɛyɛrɛli ye فأصبحوا asubahu Shuaibu ka mɔgɔ kafiriw labanna في دارهم u ka siyɔrɔw la jasimina u b'u kunberew kan u ka duw kɔnɔ walima dugu kɔnɔ kumana fi diyerihim u ka dugu kɔnɔ n'o y'i ja fi diyerihim u sisow kɔnɔ n'o y'i ja kumana o bɛɛ dugu jɛra ka sɔrɔ Jibirila pɛrɛnna ka dugukolo yɛrɛyɛrɛ n'u ye i bɛ taa mɔgɔw biribirilen sɔrɔ ten ni t'u la u salen don ala k'an kisi halaki ma naam الذين
mɔgɔ minnu sa كذبوا شعيبا n'u ye Shuaibu galontigiya كأن لم يغنوا فيها a kɛra i n'a fɔ u ma tile kelen kɛ diɲɛ na walima u ka sow kɔnɔ الذين mɔgɔ minnu كذبوا شعيبا n'u ye Shuaibu sɔsɔ olu tigitigi الخاسرين sirina olu de kɛra mɔgɔ bɔnɛnenw ye i y'a ye mana ko allazina kazabu Shuaiban mɔgɔ minnu ye Shuaibu sɔsɔ k'a galontigiya k'a ka kuma kɛ tiɲɛ ye كأن لم يغنوا فيها k'an lam yaghnaw o do a fiha a kɛra i n'a fɔ u ma tile kelen sigi kɛ u ka sow kɔnɔ u halakira a kɛra i n'a fɔ u ma tile kelen sigi u ka sow kɔnɔ allazina kazabu Shuaiban minnu ye Shuaibu sɔsɔ kanu humul khasirina olu de kɛra maa bɔnɛnenw ye ala kana an bɔnɛ naam فتولى عنهم fatawalla e k'i kɔdi sa عنهم ka bɔ kafiri ninnu ma وقال fatawalla a y'a kɔdi عنهم ka b'u ma وقال Shuaibu ko يا قوم n ka jama لقد أبلغتكم رسالات ربي bi ma k'a kan ne ye ala ka ci se an ma dɛ ونصحت لكم n ye n kɔnɔnajɛyaw ye فكيف أساء على قوم كافرين fa keifa cogo jumɛn do sa أساء asa ni ne bi hujini على قوم jamakulu kan kafirina minnu kafiriyara i y'a ye o tumana fatawalla anhum a y'a kɔ don ka b'u ma a ma diya ye a ma diya ye a ko ya qawmi n ka jama lakad ablagtukum risalati rabbi a n ye n ma ka ci se a ma dɛ wa nasatu lakum n ye kɔnɔ safɛ ci fɔli t'a ɲɛ o nusuw de bɛ yen ni ne ko sisan ala bɛ yen ala kelen de bɛ yen bɔn k'a sɔrɔ ala mugan b'aw bolo a ti ɲɛ o cogo la dɛ f'i ka na ni dalilu ni dalilu de ye dalilu ni dalilu fo hakili ka don yɔrɔ sɔrɔ a la mana hakili bɛ dalilu min ye n'a bɛ kɛ wulibali ye ni hakili tilala k'o dalilu sɔsɔ o kumana hakili de bɛ jalaki mana o de ye toujours n ye n ma ka ci se wa nasatu la ko n ye walawalali k'aw ye dɛ n ye n kɔnɔna bɛɛ jɛ aw ye a ka se k'a dɔn ala ye kelen ye ala y'aw bali min na a yɛrɛ bɛɛ y'a dɔn a ma ɲi ala t'a fɔ an ka foyi to yen ko maa bɛ maa ɲininka mun na kumana i yɛrɛ b'a ye dɔrɔn n'a fɔra i ka min to yen e de ka hɛrɛ b'a la diɲɛ na yan hali n'i ti lahara dɔn sariya ko an ka fɛn o fɛn to yen an ka hɛrɛ b'a bɛɛ la yan diɲɛ na yan mana wa nasatu lakum ne kɔni ye n kɔnɔna jɛ aw ye fa kaifa asa ala qawmil kafirin ne bi mɔnɛ kafiriw halakili la cogo di a mɔnɛna o nin ye dɛsɛ kuma de ye ne bi mɔnɛ aw fagali la cogo di a mɔnɛna parce que a kun ti fɛ u ka sa o a bɛ fɛ u ka tuubi de o kumana mais n'u yɛrɛ y'u yɛrɛ kɛ tan f'u halakira o kumana ne ti mɔnɛ aw nɔfɛ ka sɔrɔ a bien jazakumullah khair naam وما أرسلنا ne ala ma cili kɛ في قرية dugu si la من نبي kira si la f'u y'o galontigiya إلا أخذنا أهلها o kɔfɛ an bɛna o dugulamaw minɛ بالبأساء ni fantanya jugu ye والضراء ani bana jugu لعلهم laala n'u y'o ye يضرعون u bɛna segin u kɔfɛ ثم segi بدلنا مكان السيئات الحسنة ne ala bi sɔrɔ ka ɲangata in yɛlɛmɛ k'a kɛ hɛrɛ ye حتى عفوا f'u b'a fɔ ko nin b'a bɔ sa وقالوا kafiri bɛna fɔ قد مس آباءنا الضراء tɔɔrɔ ye an faw sɔrɔ ka kɔrɔ والسراء hɛrɛ fana nana a nɔ na فأخذناهم بغتة an bɛ sɔrɔ k'u minɛ sa cunga ɲangata la k'a sɔrɔ olu la yashuruna u tɛ foyi kalama وما أرسلنا في قرية من نبي wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin ne ma kira ci dugu si la o tuma na o bɛ dafa ni min ye fa kɛ zabu n ye kira ci dugu o dugu la dugulamɔgɔw ye kira galontigiya o kɛlen don illa akhazna ahlaha bil ba'sa'i n b'a dugulamaw minɛ fɔlɔ ni fantanya jugu ye n bɛ fantanya kɛr'u kan wa dɔrra'i n bɛ bana jugu kɛr'u kan la'allahum yadarra'una
la'alla u ben'u yɛrɛ dɔgɔya k'u k'a suli ni ala ye k'a fɔ fanɛ an sɔrɔ sa an man kɛnɛ tɔ si t'an na bilen o tuma na an tɛ segin ala in ma sa ko la'alla ale bi tɔɔrɔ daminɛ n'o ye k'aw lajɛ de ko la'alla ni i pinina i bɛ segin i kɔ summa o kɔfɛ badalina makana sayyi'ati hasanata ko o gɛlɛya min n'o ye fantanya jugu ye santina ani bana jugu u y'o min bila u kan ko tari u n'u suli n'u y'u suli ka segin ni ala ma n bɛna o tɔɔrɔ in yɛlɛmɛ k'a kɛ hɛrɛ ye hatta afaw f'a o hɛrɛ ka labɔli kɛ bɛɛ k'a fɔ sa alhamdulilayi mana fɔ bɛɛ ka wasa sa mana ni ala ye hɛrɛ cari dugu kɔnɔ ni dugulama bɛɛ nisɔndiyara tuma min na wa qalu kafiriw bɛ n'i kanto ala ka nɛɛma fitiri waleyabaw kadi masa aba ana dɔrra wa sara ko nin b'anw segin ala ma an bangebaaw ma gɛlɛya yan ɲɔbilen kɔngɔ ma tɛmɛ yan aw ma nin ko in mɛn wa nin ma fɔ nin yɔrɔ in na o bɛɛ ma tɛmɛ k'an to yan a ma tila hɛrɛ ma tila ka sɔrɔ wa o ye ala ko ye wa est-ce que nin kira in nɔ don o tuma na u b'o kumaw fɔ sa u b'a sɔrɔ a faw u wasara quoi hɛrɛ y'u labɔ fo ka u kama kɔrɔta o tuma na nin de bɛ sɔrɔ ka na f'u ye sa o tuma na u yɛrɛ de bɛ sɔrɔ ka na nin fɔ ko gɛlɛya tɛ bi ko ye kabini ala k'an da ko gɛlɛya ni nɔgɔya don n'o kɔni kɛra sa fa akhaznahum baghta ni ala bɛ sɔrɔ ka na ɲanga taa cunga k'u kan wa hum la yashuruna u t'a wa a na waati dɔn n b'u bɛɛ halaki ala bi ten de gɛlɛya mana na an bɛ tadarruw de mais o kuma tɛ mɔgɔw tasijigu kuma ye ka kɛ ala kotali kan sanjiko gɛlɛyaw bɛ kɛ a fɔ an ka ala deli jamana gɛlɛyara fɛn bɛɛ gɛlɛyara kɛmɛ kun maa o maa ka nasɔngɔ bɔ fɔlɔ 200 t'a bɔ bilen mana gɛlɛya bɛ ka na dɔrɔn mais min bɛ yen sisan ala ko ale bɛ nin kɛ de ko ni nin y'an sɔrɔ tuma min na an bɛ sɔrɔ ka segin ale ala ma mais anw ma segin kɔdɔ an kɔni ye min dɔ dɔrɔn ka wajuli kɛ dɔrɔn ko ala ye yafa masa ye a ye jurumu kɛ dɔrɔn ala de ye yafa masa ye ala bɛ yafa ka jɔn ma a kana ala ka yafa datugu mɔgɔw ye a kana tuubi bonda datugu ala de ye yafa masa ye mana a bɛ tan de u b'u to nin na ala bɛna min kɛ a yɛrɛ de b'o dɔn n'o tɛ an kɔni sera an ka halaki dan kɔni an bɛ yen sisan hali bi ala k'an kisi ala k'an tanga na ولو أن أهل القرى آمنوا ala ko walaw anna ahlal qura hal n'a sɔrɔla dugulamɔw آمنوا o kɔrɔ ye minnu ye kiraw ngalontigiya amanu n'u kun dara ala la واتقوا ni ka siran walejugu kɛ ɲɛ لا ngalena فتحنا ni ala kun bɛ dayɛlɛli kɛ عليهم dugulama ninnu kan بركات n ka barika caman na من السماء ka bɔ kabakolo la n'o ye sanji ye والأرض ani dugumakolo la n'o ye nafolo ni denw ye ولكن nka sa كذبوا u ye kiraw ngalontigiya فأخذناهم ne ala y'u minɛ de بما كانوا ni fɛn ye u kun bɛ min kɛ yakisibuna u kun bɛ min kɛ i y'a yɔrɔ ye sa walaw anna ahlal qura n'a sɔrɔla dugu in mɔgɔw minnu ye kiraw sɔsɔ n'o y'a sɔrɔla amanu k'u kun sɔnna ka da kiraw la ka da ala la wattaqaw ni ka siran walejugu kɛ ɲɛ lafatahana alayhim barakatin minas samai an kunna barika caman jigin u ye ka bɔ kabakolo la n'o ye sanji n'a ɲɔgɔnnaw ye wala ardi ani dugumakolo mana ko ka bɔ kabakolo la tafsiri bɛ ɲɔgɔn sama yɔrɔ min na minas samai o ye sanji ye wala ardi o kumana dɔw ko ko o ye ɲɔw ni malo fɛn minnu bɛ falen mana dɔw la ko n'a fɔra ka b'a minas sama min bɛ bɔ sanfɛ kɛnɛ kan n'o dɔnnen don o ye ji de ni ji nana dɔrɔn ji ka hɛrɛ ye falenfɛnw de ye o kumana dugukolo bɛ fɔli min kɛ o tɛ se ka falenfɛnw fɔ bilen ni ji nana ka ji tɛna foyi la ka falenfɛnw falen o kumana ko ardu hunna k'o ye zuriyaw de ye ani nafolo nin bɛɛ ye kelen ye o nin bɛɛ ye kelen ye parce que n'i ye ɲɔ sɛnɛ
ni ɲɔ ɲɛna n'i ye dɔ feere o tɛ wari dɔ sɔrɔ le ya o tuma na mais a bɛɛ a tafsiri bɛɛ ye kelen ye fɔcogo dɔrɔn de don mina samayi sanji wal ardi i denw nafolo walakin kazzabu u ye kiraw galontigiya fa akhaznahum an y'u minɛ bima kanu yaksibuna mana u bi jurumu min kɛ an y'u minɛ n'o de ye u ka kɛtaw mana mɔgɔ bɛ minɛ ni kɛta de ye lahara kɛta de bi i bi minɛ ni kɛta ye dɛ i jigi da ala ka hinɛ kan o bɛɛ jigi bɛ ala ka hinɛ kan nka ala ko i ka min kɛ n'i m'o kɛ i ti ala ye jango ka hinɛ naam afa amina ahlul qura a fɔ dugulamɔgɔ ninnu u dara la wa an yatiyahum ba'suna minnu ye kiraw galontigiya an yatiyahum ba'suna ko ne ala ka ɲangata bɛ se ka n'u ma wa bayatan u sunɔgɔbaatɔ to wa hum bayatan sufɛla la ka sɔrɔ olu yemuna u bɛ sunɔgɔ awa amina ahlul qura walima dugulamɔgɔ ninnu dalen b'a la de an yatiyahum ba'suna ko ne ala ka ɲangata tɛ se ka na u ma wa duhan walaha waati wa hum ka sɔrɔ olu yɛrɛ yala abuna u b'u tulonkɛ afa aminu makrallahi a f'u dara ala ka labɛn na la ya'manu makrallahi maa si ti da ala ka labɛn na ila alqawmul khasiruna fo n'a kɛra maa ni bɔnɛnenw ye i y'a ye cogo di a fa amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan a fɔ dugulamɔgɔ minnu ye kiraw galontigiya n'u ban bɛ ɲumankɛ ma a f'u dalen b'a la wa ne ala ka balawu tɛ se ka jigin u kan bayatan sufɛ wa hum na'imuna ka sɔrɔ u bɛ sunɔgɔ i mana mɛn garidi ka wuli k'a jɔ a bɛ min natɔ ye tɛ mana ne ala ka balawu bɛ se ka jigin k'aw to sunɔgɔ la awa amina ahlul qura tari dugulamɔgɔ minnu ye kiraw galontigiya olu dalen b'a la de an yatiyahum ba'suna ko ne ala ka balawu tɛ se ka jigin u kan duhan tile fɛ wa hum yal'abuna ka sɔrɔ u bɛ ka k'u tulonkɛ a ye misiw bɔ a ye taa ni misiw ye kɔda la a ye nin fɛn daga bila yan u b'o girinkajɔ n'o tigɛ ka jan na tuma min na ko ne ala ka balawu bɛ se ka jigin u kan o kuma afa aminu o don wa afa aminu makrallah a f'u dara ala bɔfan na c'est-à-dire makrullah n'ala ko a b'i halaki ala ka halakili cogo ka ca dɛ a ko ala ka o labɛn jɔn halaki kama a fɔ dugulamɔgɔ ninnu dara ne ala la o la fala ya'manu makrallahi maa si ti da ne ala bɔfan na fɔ maa min bɔnɛ na ala kana an bɔnɛ na awalam yahdi lilladhina yarisuna al-arda awalam yahadi na'am yala walanwalali ni farafasiyali ma kɛ wa lilladhina mɔgɔw ye wa yarisuna al-arda minnu bɛna dugukolo tiɲɛ ta min ba'di ahliha a dugulamɔgɔw halakilen kɔrɔ kɔ law nasha'u u ka kan ka dɔn n'a ye ne ala ja asabnahum n b'u ɲangata bizunubihim n'u ka jurumukɛlenw ye wa natba'u ne ala bɛ datuguli kɛ ala qulubihim u dusukun kan fahum olu tigitigi la yasma'un ma'una u tulo ti kan da mɛn i y'a ye alam yahdi lilladhina alam yahdi a fɔ a ma walanwalan sa lilezina yarisuna al-arda min ba'di ahliha na'am mɔgɔ minnu nana ma halakilenw kɔfɛ aw nana kɔfɛ a yɛrɛ ɲɛ bɛ a mɔkɛ kɔrɔ halaki nɔ na a ɲɛ bɛ ala ka balawu nɔ na a ko a fɔ a ma walanwalanw tigiw ye sa olu ka sira ala ɲɛ ka ala bato o ka ka sa an law nasha'u ko ala ko n'a ye ne ala ja asabnahum bizunubihim an b'u ɲangata n'u jurumu ye an bɛ tila k'u dusukun datugu u tɛ mɛnni kɛ ɲuman mɛnni na bilen abada mana jurumu bi ten de pili bi tɔɲɔni kɛ pilirina bi da i dusukun na a bi zo bi da la ayiwa bal arana ala qulubihim dusukun bi datugu ni zo de n'o ye faamu dusukun ni hinɛ dusukun ni kanda dusukun n'o datugura ka ban mɔgɔ ka kuma ti foyi ɲɛ bilen o y'i ta tiɲɛnen ye ala kana an ta tiɲɛ non tilkal qura tilikali kura a ko nin dugu minnu fɔri yeli naqussu alayka mamadu an bɛ nin lakali i ye o min anba'iha min anba'iha kabini a dugulamɔgɔw kibaru la walaqad ja'atuhum rusuluhum
cidenw nan'u ma بالبينات ni dalilu wulibaliw ye فما كانوا dugulamɔ ninnu ma kɛ ليؤمنوا u bi limaniya بما كذبوا u ye min nkalontigiya min kabilo kabini fɔlɔ كذلك a bɛ nin cogo kelen na يتبع الله ala bi datuguli kɛ على قلوب الكافرين kafiri na kafiriw dusukun na a ko cogo di تلك القرآن قص a ko tilikali kura dugu minnu ni an bɔra k'olu lakali i ɲɛna n'o ye nuhu ka mɔgɔw ye ani hudu ka mɔgɔw ani sɔlihu ni lutu ni shuaibu tilikali kura a ko i k'a dɔn nin dugu ninnu na kusu aleka an b'o o baro bɔ i ɲɛna min tɛmɛna waya min an ba iha a dugulamɔw kunnafoniw an b'olu di e muhamadu ma wala kadi ja'atuhum rusuluhum ama biu ka dɛ muhamadu n ka kira nana u bɛɛ ma bil bayyinati ni dalu ye dalu min bangenen don n'u ko mujiza a b'o k'u ɲɛna n'u ko kabako min a b'o kabako k'u ɲɛna tariw na da la nkalontigɛla tɛ fama kɛnu nka nin dalu in bɛɛ bangenen kɔ a ma kɛ fiyewu dugulamɔgɔ ninnu ka sɔn ka limaniya bima kɛzabu min qabl u ye min nkalontigiya ka kɔrɔ u mɔkɛ kɔrɔ ye min nkalontigiya u ma bɔ o sira kan dɛ dalu bɛɛ yelen kɔ u tilala ka kiraw nkalontigiya ala kili wajadna wala ala ummatin mutaba an y'an faw sɔrɔ nin kan an tɛ se k'an kɔ bilen o baaraw bɛɛ senna a ko a bɛ nin cogo in na ala bɛ kafiriw dusukun datugu tan de tiɲɛ ye t'u segi kɔfɛ dalilu ko tɛ olu kɔni tɛ yen an ko an t'a la wa an t'a la na وما وجدنا ni ala ma sɔrɔli kɛ لأكثرهم mɔgɔ ninnu caman na من أحد layidu la وإن وجدنا أكثرهم an y'u caman sɔrɔ لا ne ala kale na fasigi na cɛnikɛlaw don kumana وجدنا لأكثرهم من أحد wama wajadna li aksarihim min ahadin amma a caman bɛ yen an m'o sɔrɔ fiyewu k'o ye layidu tigi ye k'o bɛ layidu dafa layidu minnu bɛ ta kiraw ye نعم kira o kira tɛmɛna komi an ka kira sɔrɔ silama a nana ni baya ye cogo min na نعم kira o kira tɛmɛna u bɛɛ nana ni layidu ye o cogo la وسبق nabilayi musa an hakili la aliwahu bɛɛ bi o dɔn ayiwa les dix commandements bɛɛ b'o dɔn نعم o kɔfɛ warafa n'a faw ka humu tura ayiwa layidu minnu tara ye bɛɛ b'o dɔn o kumana alakira sɔrɔla salam a yɛrɛ ye layidu min ta silamɛw kan ni ala ka yamaru ye ni o de kɛlɛlen bɛɛ bi bɛɛ b'a dɔn وسبق tarima faamu de mais kɛlɛ b'a kan mais kuran tafsiriw ye min fɔ layidu in na kuran tafsiri caman bɛ yen olu y'a yira ala ko mɔgɔ in caman bɛ yen n y'a sɔrɔ layidu tigiw tɛ أيوة n y'a sɔrɔ u ti layidu dafa layidu mun layidu نعم أيوة bɔn tafsiriw ko layidu min ko don ko baya de ko don أيوة ko nka ko nin baya in kɛra de kabini an fa adama solo la ما شاء الله ko ala ko mɔgɔw ma ko alastu bi rabbikum ne de t'aw ka ala ye k'u ko na ko e y'an ka ala ye dɛrɛ o kumana baya min kɛra ala ye an fa adama fɛ ko an bɛɛ sen b'o la o kumana ko an de ye layidu di ko ala ye kelen ye n'an nana an b'a bato kuma ɲɛna bɔn n tɛ baasi ye mɔgɔ caman bɛ nin kan mɛ nin ye kabako da ye parce que kalanko t'o la a ka sɔrɔ hakili b'i la fa t'i la dɔrɔn a bɛ fɔ mun ma layidu i kumana mɔgɔ min fɛ a b'a yɛrɛ kalama a ko i ma na nin kɛ a b'a yɛrɛ kalama a bɛ fɔ o de ma layidu a tabaga a n'a bɛ ta min ye layidu sariti ye tabaga a n'a bɛ ta min b'a ta ani b'a ta min ye layidu bɛ na o fila de la n'a sɔrɔ la anw bɛ an fa adama kɔkolo la n'anw ko
ala ye ko an bɛ ala bato an t'a kalama i tɛ fɛn min kalama o bɛ se ka kɛ layidu ye i la ka layidu ta ko e ko ten i yɛrɛ t'a kalama fiyewu aha hali sariya la dulɔmina ka layidu a ti bol'a kan tant que a minɛ don aha o de la Sedatu Khadija ɲinini na u nana Sedatu Khadija fa nɔfɛ k'a sɔrɔ a bi cɛw cɛ la u kelen bi ka waati tɛmɛ u yɛrɛ kan u nana fɔ a ye o lahalaya kan ko Khadija Muhamadu somɔgɔw b'a ɲini k'a di u den ma a falen ko baasi t'a la tuma min na a segira a yɛrɛ ma a ko ka Khadija di fanda Kuresiw ka fandanden ma ka mɔgɔw kana to nin ka mɛn i da dɛ e de y'a fɔ nin yɔrɔ in na ko ɔhɔ o kɛra min kɛ a segira a kɔ a y'i da bɔ a ko yɛrɛ la parce que ale ye yamaru di ka sɔrɔ a falen don ayiwa a lafiyalen ko k'a ti sɔn mɛ u y'a ka layidu fɔ a ye a segira parce que dulɔmina ka layidu o tɛ layidu ye quoi kumana layidu bi ta hakilitigi de fɛ min bi ko faamu kumana k'a fɔ de ko layidu min taara an fa Adama ye k'an to a kɔkolo la tiɲɛ yɛrɛ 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 la hakili tɛ se k'o faamu aha i nalen de wala o kumana o kɔrɔ ye ayiwa albulugh fo i ka kɛ hakilitigi ye a ka sɔrɔ i balikuyalen don o kumana an kun ma balikuya hakili kun d'an na o kumana layidu in o mana kɛ layidu min ye an fa Adama ni ala de y'o ta kuma faamuna o kumana o de ko yomul misaq li annahum aqarru al misaqa ko ye layidu ta ala ye ko summa naqadu al ahada haythu kafaru o kumana o ye layidu bɔrɔtɔ i nalen diɲɛna ni tilala ka kɛ kafiri ye o kumana i ye layidu min ta ala ye k'i to an fa Adama solo la i y'o layidu bɔrɔtɔ dɔw ko la ko tɛ k'o layidu tɛ ko min don ko ahadu in de ye qubulul ahadi allazi ahadu ala lisani rusli ko kiraw minnu cira layidu dira kira bɛɛ ma k'a ta i ka mɔgɔw kan k'o layidu minnu tara dɛ k'o layidu in de ko o kɔrɔ tɛ olu ta tɛ kafiri dama ye hali silamɛ minnu ma se k'a dafa ay qubulul ahadi allazi ahadu ala lisani rusli i bɛ nin sɔrɔ tafsiri min na baharul ulum li samarkandi baharul ulum li samarkandi ale nana ni a ye tafsiri wɛrɛ ko al muradu bil ahad ma ahadtumullaha alayhi min al imani wa taqwa wal amali salih ya al muradu bil ahad ma ahadtumullaha alayhi من الإيمان والتقوى والعمل الصالح وهي الوسيط لسيد الطنطاوي وكو فويت أي ليدو مينتا علي لمن يلا كعلك كليني انت فلا فرع عليك والتقوى أنك عليك داومبويا والعمل الصالح أنك بارا يماك كو ليدو دي كله وبتفسير من الوسيط لسيد الطنطاوي دورة تفسير ورقو المراد بالعهد وضع الأدلة على صحة التوحيد والنبوة دلو بغني كو ايه على كيليني كو بارا جرا كنكا ani ika kiraka kiraya sabatili o bɛɛ bɛ segin baara ɲuman kɛ de ma ani ala kele bandiyali o tafsiri o ye lubabu tafsiri lubab ya tafsiri wɛrɛ ko yaqulu abu ja'far al ahad min wafa'a bima wasaynahum bihi
min tawhidillahi wa ittiba'i rusulihi wal amalu bi ta'atihi wa ijtinabu ma'asihi. Tabari ne tafsir Tabari Abu Jafar de ko laydu inte dore de an ladiran mina ko an ga ala kele bandiya ka ala kele bandiya ndi fila fara ala kan wattiba'ir rusuli ka tugu kiraw ko ni kira mudu yem la bara nyuma mina an b'a kɛ wal amalu bi ta'atihi ani ka baara kɛ ni ala ka labatoli wa ijtinabu ma'asihi ani ka an yɔrɔ janya ka bɔ ala kotari ko la ko layidu min filɛ ko layidu si tɛ ni nin tɛ nin ye Tabari ka kuma ye nin fana Alusi ko ahadu ye ma ahadallahu ta'ala ilayhim minal imani wa taqwa kɔrɔ kuma in bɛɛ ye kelen de ye quoi Alusi ko layidu in tɛ dɔwɛrɛ dɛ ala ye layidu min ta jɔn kan ko a ka da ale ala la ka tila ka jogo ɲumanya baara kɛ ka ala ka danw bonya ko layidu in ye nin de alors o kumana kira o kira cira layidu dira bɛɛ de ma kan mais anw ta de ni layidu mana k'a sɔrɔ kuranɛ yɛrɛ y'a fɔ mais u k'a ni layidu mana dɔ b'an karamɔgɔ dɔ la o ko baya bi kɛ de n'a surutu dafara surutu de ye jumɛn ye jɛnɛya bɛ senna selilaw fɛ mɔgɔ faga bɛ senna nkalontigɛ bɛ senna janfa bɛ senna mana surutu jumɛn de bɛna tuguni ne hakili la foyi t'anw ta jɛ bilen anw ta yɛlɛnna sanfɛ yɛrɛ parce que lutiya farala anw ta kan ka tila ka cɛ ni muso fara anw ta kan o kumana baya kuma bɛ ɲini ka tɛmɛ dɛ ala k'an n'aw dɛmɛ ala k'an to a kan ala k'an to a kan a ye nin jamana ka tiɲɛ yɛrɛ ye k'a kɛlɛ bɛɛ ɲɛna mais n ye nin fɔ ye siɲɛ caman manamanakan min bɛ i bolo minɛ i bolo jigin mɔgɔw fagar'o la yan bangera mɔgɔw la yan i b'a dɔn ala ko tɛ o taabolo ko nin ka sɔrɔ sira dɔrɔn de don i bolo jigin i bolo minɛ a tɛ kitabu si kɔnɔ ko alakira ko sɔlɔ silamu a y'a bolo minɛ a tɛ kitabu si kɔnɔ ko alakira ko a y'a bolo jigin o manamanakan in o de kɛra ka fitinɛ wuli ka mɔgɔw faga ka sinjiw tigɛ ka furuw sa n'u tora la Bamakɔ yan alors ayiwa i y'a ye cogo di a y'a lajɛ mais n'i nana a lajɛ bi a ye jɛnɛya dabila baya kote de a ye suɲɛni dabila baya kote n bɛ ala kelen de bato baya kote n ti mɔgɔ faga baya kote ni kira Muhamadu ye ne bila baara ɲuman min na n b'a kɛ baya kote karamɔgɔ yɛrɛ min bɛ wuli ko a bɛ nin kɛlɛ kabini o yɔrɔ la ala ka danga y'i labɔ anfusuhum wajahadu biha wasaykanat anfusuhum u banana ka sɔrɔ u yɛrɛ ni dalen don a la amin alors n'a sɔrɔla kiraw ci kun ye diɲɛ dilali jumɛn bɛ tɛmɛ ala min ye diɲɛ da ala de bɛ diɲɛ dɔn mais nin wɔɔrɔ in ne m'a fɔ ala de y'a fɔ o kumana ala y'a fɔ ten wa kira y'a kɛ sahabaw y'a kɛ o kumana olu y'a kɛ ten wa an b'a Aisha y'a kɛ ko ka surutu dafa surutu jumɛn an b'a Aisha ta y'a kɛ kira muso bɛɛ y'a kɛ a kɛyɔrɔ b'an bolo fana yan muso dɔ nana a bɛ baya kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam Fatima bintu Utuba Utuba denmuso nana Fatima ko a bɛ baya kɛ alakira ye kira u sera n ti jɛnɛya kɛ ma min kɛ a y'a kun suli an b'a Aisha ta ko a ma a sabati a fɔ wallahi an bɛɛ donna na ta ni alakira muso ye ni maa sɔrɔla bi alakira muso ye min kɛ alakira denw ye min kɛ ko i b'o nafiyu kuranɛ nana ni min ye hasidiya kama wallahi ni diɲɛ mago bɛ nin na bi Mali mago b'a la ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan siga t'a la non
o kumana ayo de fo لأكثرهم من ala ko wa ma wajadna li aksarihim min ahadin ko ula so caman be malaydu soru la laydu falawte wa in wajadna aksarahum la fasikina anya sura caman ye cenikelaw de a caman ye cenikelaw de ala kana an kɛ cenikɛla ye naam ثم nin bɛɛ kɔfɛ sa بعثنا ne ala nana cili kɛ من بعدهم nin jama in kɔfɛ n'o ye kawmu nuhi ni hudu ni sɔlihu ni lutu ni shuaibu ye موسى nana musa ci ninnu bɛɛ kɔfɛ بآياتنا ni ala ka dalilu ye إلى فرعون kana firawunɛ ma وملئه ani firawunɛ ka jama فظلموا u ye tɔɲɔli kɛ بها ni nalen ye kɔni فانظر muhamadu ye ka filɛli kɛ كيف كان عاقبة المفسدين cɛnikɛlaw labanna cogo di dɛ an y'u halaki i y'a ye sa a ko cogo di ثم بعثنا من بعدهم موسى o kumana an ye mɔgɔ minnu jate ye sisan olu bɛɛ kɔfɛ nin kira ninnu bɛɛ kɔfɛ sa a ko n ye musa ci bi ayatina ni ne ala ka dalilu ye dalilu tɛ se o ayati komi a bɛɛ b'o dɔn cogo min na ayiwa a ka kabako 9 a nan'o kɛ ka yira ila firawuna kana firawuna ma wa malayihi ani firawuna ka jama fazalamu biha u kafiriyara n'a ye a ye kabako bɛɛ jira u la min b'a yira ko ala ye kelen ye ko mɛ o bɛɛ ko u kafiriyara n'a ye fanzur muhamadu a lajɛ kaifa kana akibatul mufsidina cɛnikɛlaw labanna cogo min na e k'o lajɛ bani o kɔrɔ ye di n y'u halaki naam وقال موسى musa ko firawuna ma يا فرعون e firawuna إني i k'a dɔn ne musa رسول ne ye ciden ye من رب العالمين lamina ka bɔ dafɛnw dabama yɔrɔ حقيق a wajibiyalen bɛ ne kan على أن لا أقول ko ne kana fɛn fɔ على الله ka da ala kɔni na إلا الحق fɔ n'a kɛra tiɲɛ ye dɛ قد tiɲɛ yɛrɛ don جئتكم ne nana firawuna na i ka mɔgɔw ma ببينة nana ni dalilu walanwalalen ye من ربكم ka bɔ a ma yɔrɔ فأرسل i ka cili kɛ معي ka fara ne kan ka taa sami بني إسرائيل bani israɛlakaw la i y'a ye o kumana nabilayi musa ko wa kala musa ya firawun firawuna ye k'a dɔn inni rasulun min rabbil alamina ne ye ciden ye ka bɔ dafɛnw dabama yɔrɔ n tɛ nkalontigɛla ye haqiqun aliya a wajibiyalen yɛrɛ de don ne kan an la aqula lallahi illa alhaqa ko ne kana foyi fɔ ala ma fɔ tiɲɛ n kana nkalon da ala la n bɛ min f'i ye ala y'a fɔ n ye tan de qad ji'tukum bi bayyinatin n dun nana ni dalilu ye dɛ min rabbikum ka bɔ a ma yɔrɔ fa arsil ma'iya bani israilakaw di yan n ka taa n'u ye u bɛ taa n'u ye min sami mana an ka bɔ firawuna fɛ yan Egypte n bɛ taa n'u ye sami parce que o y'a sɔrɔ u kɛlen bɛ ka bani israilakaw tɔɔrɔ yuzabihuna wa yasahayuna nisaa ɔ y'a ye u b'u kantigɛ de k'u minɛ k'u kantigɛ bere b'u bolo bilalen bɛ baara jugu bɛɛ la polisiw b'u bugɔ gardiw b'u bugɔ o kumana ala ko musa de ma yan nangi ci firawuna ma i nahu tɔgɔ firawuna yadara a ye dan sago a ye bani israilakaw tɔɔrɔ o kumana ni tɔɔrɔli de ma bɛn ala ma ala ko n b'i ci mɛ k'a sɔrɔ firawuna ko ale ye ala ye ala ma foyi fɔ a ye mɛ tuma min na de a ye ala ka jɔnw degun ka ala ka jɔnw tɔɔrɔ a mɔgɔ ka mɔgɔ tɔɲɔ k'a ka se boli mɔgɔ kan o ka ko ala ye kojugu parce que ni bɛɛ kafiri ni wo silamɛ ni wo a bɛɛ ka kan ala y'a bɛɛ da a ka se la n'a ka se de kafiri mana n'a yɛrɛ ye ala de nana n'a ye o tuma na ala b'i fɛ cogo min na ala b'a yɛrɛ fɛ ten mɛ mun bɛ e n'a cɛ sisan e sera k'i yɛrɛ gɛrɛ ala la k'i b'i tila ala ka tɔɔrɔ la ka ala ka hɛrɛ sɔrɔ o de b'e n'a cɛ mɛ ala niveau la a bɛ n'a fɔ cɛkɔrɔba n'a denw dɔrɔn exemple de don cɛkɔrɔba n'a denw mɛ cɛkɔrɔba a b'a den bɛɛ fɛ o mɛ ni den min y'a ka sira bila ni den min y'a sago kɛ a bɛ dugawu k'o ye mɛ ni min y'a ka sira bila tuma dɔw la a bɛ ala wele o ka kanda tarima faamu de mɛ min kɔni sɔnna ka gɛrɛ a la k'a barika ɲini
a bɛ dugawu k'o ye o tuma na mais a bɛɛ y'a denw ye n'i ka tɔɔrɔ sera fɛn o fɛn ma a bɛ wuli k'a jɔ bani adama ala ko ti dɛ a ye adamaden bonya o ye ala kumakan de wala kadi karamna bani adama a m'a fɔ n ye silamɛw bonya a m'a fɔ n ye mumunu a ko n ye adamaden bonya a kana ɲinɛ nin kɔ dɛ adamaden bɛɛ de bɛ ala bolo a ka kan e yɛrɛ de bɛ se k'i yɛrɛ gɛrɛ a la komi a b'o fɔ a ye ala kɛra ka hadisaw la farafin ni farajɛ ala mago tɛ farafinko la a mago tɛ farajɛko la illa bi taqwa inna akramakum ayiwa min bɛ siran ala ɲɛ o de ka surun ala la mais o kɔrɔ tɛ a tɛ ninnu fɛ fo an k'an janto nin de la mɔgɔ tɔɲɔ ye haramu de ye ni se b'i ka se boli adamadenw kan ko i bɛ s'u la ala t'a to i la dɛ wa ala ka teli o de sarali fɛ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan tɔɲɔli n'ala ko a bɛ tɔɲɔni sara lahara ti kɔnɔ dɛ i b'a ye yan de ala k'an kisi na o tumana sa musa ko a ma sa fɔ arisil ma'i bani israɛl kaw di an ka taa n'u ye naam firawuna ko n'a sɔrɔla ni n'an bɛ ni dalilu ye o dalilu in jira n na n'a sɔrɔla i ye tiɲɛtigiw dɔ ye mana firawuna ko a ma parce que o y'a sɔrɔ firawuna ye kibaru sɔrɔ ka ban mana firawuna ko a ma in kunta jita bi ayatin ni n'an bɛ ni dalilu ye min b'a jira k'i ye kira ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la n'o tɛ ka n'i jɔ ne ma ka n ka to dunya ka bonya yan ka kojugu kɛ ka boli e na k'a tɛ dɔwɛrɛ ye ko e ye kira ye a ni dalilu wɛrɛ b'i bolo i b'o jira sa dɛ n'o tɛ tilacogo t'i la bilen o na fati bi ha na n'o ye in kunta mina sadiqin n'a sɔrɔla i ye tiɲɛtigi ye na musa y'a ka bere fili u tilela bere in na sɔgɔbanun a kɛra safin ye min ka bon a kɛra sa belebeleba ye a bɛ munumunu ko a munumununa ka munumunu ka sɔrɔ ka na da waga ko a bɛ firawunɛ ka etazi ni firawunɛ yɛrɛ bɛɛ kunu firawunɛ y'a dɔn tiɲɛna dalilu dɔ na y'a bolo na ko musa y'a bolo bɔ u tilela musa bolo la bayidɔn bolo in jɛra na filalikɛlaw ye jamakulu ko firawunɛ ka mɔgɔw la i k'a dɔn nin kamalen an galen na magicien don a sɛbɛkɔrɔ kalan b'a la a ti dɔwɛrɛ ɲini dɛ a bɛ fɛ k'anw bɔ sa de a ka dugukolo kan a bɛ yamaru kɛ ni mun ye i y'a ye u ko i b'i muɲu dɔɔni i b'a lasegin fɔlɔ a n'a balimakɛ an bɛ i ka cili kɛ an ka dugu kɔnɔ ashirina u ka ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dugulama bɛɛ ka na e ma ni magicien fɔrilenw ye minnu sɛbɛkɔrɔ kalannen bɛ i y'a ye cogo di wa naza yadahu musa y'a bolo bɔ o yɔrɔ bɛɛ wa naza yadahu fa izahiya bayidahu o y'a sɔrɔ musa bolo jɛlen don o tuma na u b'o de fɔ tabu dɔw ko musa tun ye farafin de ye n y'o fɔ a ye a ka kɔrɔ ko farafin yɛrɛ de tun don bon tiɲɛ na firawunɛ ka mɔgɔ ninnu caman ye farafinw de ye parce que firawunɛ yɛrɛ ye farafin de ye munna ni musa kɛra farafin ye kabako ko foyi t'o la nka surakaw ti sɔn nin ma o b'a fɔ ko fa izahiya bayidahu anw kɛ u y'an bɔ a bɛɛ la ɲɔ tɛ musa tun ye farafin ye a y'a bolo bɔ min kɛ bolo jɛman yɛrɛ i b'a fɔ tubabu bolo mɔgɔw kabakoyara e yɛrɛ farafin dɔw bolo kɛra farajɛ bolo ye mɔgɔw kabakoyara mais u ti sɔn o ma k'a y'a bolo bɔ min kɛ k'u y'a sɔrɔ k'a bolo kɛra i n'a fɔ kuran yeelen a bɛ yege quoi nɔrɔ bɛ bɔ a la ko tuma na ko bayidawu in kɔrɔ y'o de ye hali n'u y'o fɔ o tɛ
baydawu tɛ foyi ye farafin aya wala wa ko min ghairi su'i min ghairi su'i o b'a la dɛrɛ ko fiɲɛ foyi ma k'a la ko min ghairi su'i ko a y'a bolo bɔ bolo jɛra ko fiɲɛ foyi t'a la o kɔrɔ ye a kun ka fin de ala k'a dɛmɛ o ye saw a su ye saw o ka cogo o cogo farafin de kun don Musa kun ye farafin ye dɛ qala al mala'u min qawmi fir'auna ka jama mɔgɔw ko inna haza la sahirun alimun nin ye magicien de wa forle do dɛ nin bi fɛn dɔn a na dɛ nka n tɛ baasi ye yuridu an yukhrijakum min ardikum ninnu bɛ fɛ k'a ka dugutigiya de minɛ koyi u fɛ k'a bɔ a ka dugu de la mana dugu dɔrɔn famaza ta'muruna a b'a fɔ an ka mun kɛ nin jɛ in na a bɛ se ka to tan qalu arshi u ko Firawuna ma arshi i b'i muɲu k'u lasegin fɔlɔ wa akhahu a n'a balimakɛ wa arsil fil madaini hashirina i ka mɔgɔw bila an ka dugubaw bɛɛ kɔnɔ jama kana jɛrɛ yaatu ka bi kulli sahirin u kana n'an ka dugu jinɛmɔri bɛɛ ye an ka dugu jinɛmɔri bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ alimin minnu ye jinɛmɔri fɔrilenbaw ye u ni Musa kana ci ɲɔgɔn na Firawuna ka kɔrɔtitigiw nana u ye Firawuna ɲininka yala sara b'an ye wa n'an fanga sera cɛ in na Firawuna ko kosɛbɛ aw kɔni ngale n'an b'a kɛ n kɛrɛfɛ mɔgɔ yer'u ye i y'a dɔn bonya da y'o ye ni fa ko tari politiki ninnu ye ɲininkali kɛ ko n'an ni Musa cira ɲɔgɔn na n'an sera a la sara b'an ye wa Firawuna ko ɔhɔ n b'aw sara dɛrɛ a sara tɛ dɔwɛrɛ ye k'ala na'amu innakum laminal muqarrabina n bɛna kɛ n kɛrɛfɛ maa yɛrɛ ye u ye ɲɔgɔn sɔrɔ sa kɔrɔtitigi ninnu ko ya ye Musa imma e fɔlɔ k'a daminɛ walima anw fɔlɔ de k'an ka fɛnw geru Musa k'u ma aw ka kirinni kɛ tuma min na n'u ye kirinni kɛ u ye mɔgɔw ɲɛ fili ni ka mɔgɔw ja wuli u nana ni dabaliw ye azimin o dabali dɔw ka bon sara fɔr'u ye o tuma na u ye Musa ɲininka sa imma an tulqiya e fɔlɔ k'i ka bere fili wa imma an nakuna nahnul mulkina walima anw de fɔlɔ k'a fili qala alqu Musa ko aw fɔlɔ k'a fili falama alqaw tuma min u y'a fili saharu a'yunan nasi u ye mɔgɔw ɲɛ malasa ka mɔgɔw ɲɛ bɔ a cogo la naam wastarhabuhum u ye mɔgɔw siran kosɛbɛ ni sa dɔ y'i pan yan fɛ u bɛ t'i cu dɔwɛrɛ bi girin k'a k'a kɔrɔta jama bɛɛ sirannen don kɔni ye ko ye bi ko ye wa ja'u Firawuna ka karamɔgɔba ninnu nana bi sihirin ni jinɛmɔriya ye azimin min ka bon kojugu u nana ni jinɛmɔriya ye min ka bon